أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ye baara daminɛ ni dali masa tɔgɔ ye, masa bɛ ni danti a la. O kɔfɛ, ka o masaba deli ni na ni kisi k'o caya an kuntigi kanu ye Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama, a n'a ka sodugu sanu ani maa maa sɔnna ka tugu alakira ba nɔfɛ ni tiɲɛ zati ye. Insha Allah, foli kɛlen kɔfɛ, nin ye an ka Adama garisigɛ baara ye. Nin ye ne yɛrɛ ta ye, nin tɛ di maa ma. Nin ye fayida kunta yɛrɛ ta ye, nin tɛ di maa ma, mɛ dɔ bɛ se ka dilan i ye. Ɔ, waati dɔ la, an kun ye nin nasi in bila. Ɔ, a kɛra gɛn ka dɛsɛ ye, o kɔrɔ ye a dɛsɛra kuwa. An ye hakɛ o hakɛ dilan a waati, a bɛ se a den 800 walima den 1000. A dɛsɛra. Ni dɔ y'a ta, n'o ye nafa sɔrɔ, o b'a fɔ dɔ ye. Ale ye fɛn fila pewu de bi a la, fɛn fila n b'a dɔn ni o de ye: ka kanu sɔrɔ, ka wari sɔrɔ. Parce que nafolo tɛ yen ni garisigɛ tɛ yen. Nin bɛɛ de ye fɛn kelen. Nafolo, garisigɛ, nin bɛɛ ye fɛn kelen de ye. O tuma nin, n bɛ fɛn fila de dɔn a la, parce que ne n bɛ fɛn dɔn cogo min, n bɛ da yen. Ɔ, e bɛ se ka fɛn wɛrɛ ye a la, mais toujours i b'a sɔrɔ ne tɛ bɔ n ka dɔnta kɔnɔ. Mais a bɛ fɔ nin de ma ka garisigɛ sɔrɔ f'i yɛrɛ nimisi ka wasa. Garisigɛ min ni kado b'a la, nin de ye an ka Adama banare, an ka Adama banare min ni ŋunan ladɔn bɛ labɛn. Nin de ye ne yɛrɛ ta ye. N'a baarala k'a ban, a parfum ye misiku de ye. N balimakɛ, n balimamuso, i yɔrɔ ka jan, i yɔrɔ ka surun, fɛn b'i bolo, fɛn t'i bolo, nin bi don nin kelen ɲini tan, i k'a bila i kɔrɔ. Hali n'a sɔrɔ miliyari b'i bolo, ko bilankɔrɔ kamana tɛ guwan. Ɔ, ni tiɲɛw bɛ an bolo, nin bɛ tiɲɛw na. An sigi tɛ kalon kan dɛ, mɛ ni tiɲɛw bɛ an bolo, fayida kun t'a bolo, nin ye tiɲɛw dɔ ye. Adama Banare min ni ŋunan ladɔn ni musku bi baara. N'i ye nin sɔrɔ, i b'i ka waati kɛ a nafa la. Ni n bɛ fɛn fila de dɔn a la: ka kanu sɔrɔ, ka garisigɛ sɔrɔ, n'o ye wari. A filɛ. O tuma, ni Ala ni kira sɔnna, an bɛna kɛrɛnkɛrɛn seli kɔfɛla in kɔni na ka maa 30 de ta nin na. Maa 30, sini sɛbɛnnikɛlaw bɛna a sɛbɛnni daminɛ. O tuma, ni maa min y'a mɛn n'i bɛ fɛ i ka don, a bɛ dilan n'i tɔgɔ ani ba tɔgɔ. A filɛ. Ɔ, o kunnafoni dɔ ka fɔ ka d'a kan yanni kɔrɔfɔ ka caya, nafa de bɛ ɲini. An b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu.